Alisa bay jouer kalo kile fla samba flani muga ani duru aw munu ban fle sanga na wakati anga bolo la sira klingin na bila jilinga mali ko ne akata se mali ko kana ma foli bilbiliba amota ninka odi awma ya fo aw sigiro la kuna foni wati sira ayo bismillah. Kuna fondamna bi anga fintigila ka état major général des armées kabada bela jelen kulo kan ka fo kunu sogomada jona ni obena jouer kalo kile foloma samba flani muga ani duru karogelendine tigilama do koni e bingani waleta ni ka nyeshi anga fintigila ka daga yoro koni oma o yoro do be talike femiye nyono molodo kataka se sandarema kayi dipol nyoro du sahel aleni gogi aya yira ka fo koni bingani wale nkontu dabole me femi kama o de ka dankari aunga jamana koni alela nga amaseka nyenabo uka nyenabo chuko konna ka sabu yake anga fintigila ko koni dankari karogelentine tigila ma chama konna amabe tijo ma bishegi mponyongula o kofe uyetegada uka bolma fonka katase uka keleke mina juguma fene koni oka femiye uka arajo talkiuye katase uka bolma fensi flow katase bolma fensi nanu koni ma uyetegada ni bela jilinga ameto anga fintigila ka état major général des armées ka kuna funya ukonna la alisa aya yira ka fo ko kunu jouer kalo kile folo samba flani muga ani duru karogelendine tigila ma ko ni mugujugu jang ni ka oda anga fintigila ka ko ni berka ulu feno ber alebe tomaktu mara ko ni ola ala ni anga fintigila ka ko ni nyama jofe usira ka ukani mugujugu ngoni ni ka awuli ka bo unye karogelendine tigila ma chama ko ni bulla ka kila ka taka uka keleke mina chama ninka ulu fene koni tuino anga fintigila ka sanfe pangurun ka la kolashili ale esirafe usera ka karogelentine tigila ma chama fene koni bone unina ka klatuguni ka uka feminye uka keleke mina munube ki uka bulma fe kono ni subhana manshumba konna la ka ulu bela jile njeni tega dara karogelentine tigila ma shegi fene koni uka akera tesalita alebe anga jamana koroyan fanfe kerenkena sa kidala marala alsa anga fintigila ka état major général des armées ka korofoudo aya yira ko kura ka foko kunu jouer kalo folo kelen fenena samba flani muga ani duru lak télé ale dugula lak télé ale be gundama laminina gundambe tomoktu marakoni ola feminye alani uka segasegelu koni senfesa nyefolu fe uye nyininu ni ka uluke kata tegeda manani ka nisigana taraka ulu segere ka ye ka foko uni karogelendine tigilama obolo koni be nyogon bolo uye talki walki fla koni ni ka o mine ni manuna kata se femiye bagan keme flana kunkan fe ka o fene mine ula bagan munu ya shunye dugulama koni bolo bagan nunu be anga fintigila ka la kolashili ale bolo ma alisa anga fintigila ka état major général des armées fudike ninga nyeshi anga fintigila ka ma bara minu uyake kunu jouer kalo kile folo samba flani muga ani duru alisa nyini no be sena ka seka tekeda karogelentine tigila ma ka manake yoro la bamagachi wale tigilama ye bingani wale taka aunga jamana koni segere kunu amadugo mashila bingani wale mi yere koni senfe état major général des armées bora ninka communiquer koni ka oke o ma bali fene femiye colonel major Suleiman Dampile ni ale ye dirpa no ye anga fintila ka kuna fondiso o nyemai ale fene bora ninga korofo do koni fene da malende ulu kuluka awni ni anga je ninka ulu jaw laje nyoko fe ambalma ani nyanguma bi sokomada jona ina no tuvabu kalo jouer kile folo san bafla ani mugani duru jatiga wale mogo wilila katama ke kunshi anga population ma ana anga finitigila kaw dagalembe sigoro munu dowla uye yoro wolonfla de attaquer no e nyono no e molodo uye gelejugu fili molodo no e sandare no e kaye no e dibole no e nyoro disale ani gogi me ya soro anga finitigila kaw uka wulika jo anu ka chesiri oya dankarike jatiga wale mugu nunu na kosebe nu utunga tabolo tuye ka hami do mogo kungolo la ka siranya do mogo kuna ani ka lagosi se anga faso deuma
o wuli ka jɔ mun kɛla tan an sela ka dangariba kɛ jatigɛwale mɔgɔw la n'an ye jateminɛ kɛ jatigɛwale mɔgɔ 80 o de tanyala bi attaque in na o ye an bɛ mun de don fɔlɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la an ye kɛlɛkɛminɛnw minɛ kɛlɛkɛminɛn minnu vraiment u ka girin kosɛbɛ ni o ye a bɛ fɔ arme lourde minnu bɛ mobiliw kan arme lourde minnu bɛ mɔgɔw bolo ka kɛ marifa misɛnninw ye ka kɛ mugu misɛnninw ye ka kɛ mugu juguw ye ka na arajow fara kan ka na moto camanba fara kan ani mobiliw anw finitigilakaw anw ko k'an kalekan de ye an bɛ Mali jamanadenw lakana ka Mali jamanadenw ka minɛnw lakana jamanadenw kelen ka mission mun confier anw na an b'o o ta k'o se a dan na anw finitigilakaw an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ population malienne ye population mun ye u ka dɛmɛ don an ma population mun ye u ka cɛsiri don an ma an sela ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu kɛlɛ cogo min na bi maliyɛnw aw k'a faamu fɛnɛ ko force de défense et de sécurité aw dɔgɔw don aw kɔrɔw don aw denw don aw mɔdenw don aw cɛw don o hukumu kɔnɔna na u b'aw ɲini aw fɛ aw k'u dɛmɛ u bɛ se k'aw ka lakana lasabati cogo min na barisa olu ka baara ye lakanali de ye olu b'o lakanali fɛnɛ kɛ fo ka s'a dan na hali n'olu ni de bɛ to a la alors Mali finitigilakaw ko k'a da aw tulo kan hali bi u ye kalekan mun kɛ ko ka jamanadenw lakana ko ka jamana lakana olu b'o sira de kan même n'olu ni bɛ to a la kasegin kana an ka kunnafonidiso ale kɔnɔna la wagati min na banbagaci wale tigilamaw kɔni bɛ ka bingani wale ta ni ka ɲɛsin anw ka fintigilakaw dagayɔrɔw kɔni ma o waati kelenw fɛnɛ na an ka jamana marabaw olu kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kɛlɛkɛminɛn kuraw ni ka o lase an ka jamana ale kɔnɔna la walasa an ka fintigilakaw bɛ se ka san sɔrɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kan cogoya min na kunu fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn caman ye olu nana anw ka jamana ale kɔnɔna la ka se ka an ka fintigilakaw ka baara nɔgɔya u bolo kunu juwe kalo tile fɔlɔ san 2025 karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye bingani wale kɔni ta ni ka ɲɛsi gango teri simanso kɔni o ma ni o ye siman dilanso ye ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 110 bɔɲɔngo de don u ye kamiyɔn kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ka tila tuguni ni ka taa n'u ka bolimafɛn 2 ye u talen kɔfɛ miniti 30 kɔfɛ u seginna ka na kokura ni ka na maa 5 ka olu jɛso ka taga ni u ye maa 5 ninnu na indien 3 b'a la maliyɛn den 1 ka taa se togolɛ 1 ma kunu juwe kalo tile fɔlɔ 1 na Kayikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye usine Stoni ye ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ karow dilanni ma ka taa se simanw ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye tasuma kɔni ni ka o don ni usine belebele in na k'ale jeni Kokala Mayiga ni ale ye an ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ ye kunu a dusu kasilen bɔra kosɛbɛ ni ka kɔrɔfɔ dɔw kɔni da maliyɛndenw tulo k'a yira k'a fɔ ko bingani wale min kɔni taara ka anw ka fintigilakaw sɛgɛrɛ kunu juwe kalo tile fɔlɔ san 2025 min ni a kɛra Kayi Dipoli Molodo Nyoro du Sahel Standare ale ni Gogi an ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ kɔni n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga a ma to kumabaliya ye a y'a yira k'a fɔ ko ni bingani wale kɔni ale b'a kɔn bi a b'a kɔn sini wa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma u ye ni cɛsiri min ta ni ka a kɛ ani ka tila tuguni ka foli kɛ ka ɲɛsin Kayi sifinakaw ma u bɔra ni ka fintigilakaw dɛmɛ u ka baara la a ye o foli kɛ ni ka ɲɛsin u ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ n'ale y'an ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ ye ani an ka jamana marabaw yɛrɛ kɔni tɛ ka kan kelen fɔ nin wagati in na kunu karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ka nin bingani wale ye ale kɔfɛ couvre-feu o sigira sen kan Kayikaw olu fɛ yen nɔ k'a daminɛ kunu juwe kalo tile fɔlɔ ka taa se juwe kalo tile 30 ma san 2025 don o don k'a daminɛ su nɛgɛ kaɲa 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o wagati ma Kayi tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ani Sikaso ka taa se Segu ma ani Tɔnbɔkutu couvre-feu ko o la sisan kɔni joyila fɛnɛ kɔni farala couvre-feu ale ka walasa ka se ka lakana tɔ ka o sinsin fɛn min ye joyila gouverneur ni o ye madame Mariama Kulibali ye ale kɔni ye couvre-feu ni ka o sigi sen kan kunu juwe kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 30 ma san 2025 su nɛgɛ kaɲa 22 wagati ka taa se sɔgɔmada kaɲa su nɛgɛ kaɲa 22 o wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 wagati ma kunu
bingani wale min kɛra Kayikaw olu feno bingani wale in kɔni a kɛra sababu ye bamagaci wale tigilama minnu beno ni u la kodɔnna n'a yɛrɛla ka fɔ ko o ye jini maudi ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni maa ninnu kɔni ye fɛn min ye Kayi gouverneur ka so kɔni ka tasuma don ale la ni ka a jeni Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ale n'a ka denbaya waati min na tasuma in kɔni bɛ don u ka so la u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ so kɔnɔna ale la nka an ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni tun ye a lakɔlɔsiba ye olu sera ka Kayi gouverneur n'a ka denbaya ni ka olu kɔni labɔ so ale kɔnɔna la baasi foyi tɛ a ni na. Bingani wale in taara ka Nyoro du Sahel fana kɔni ale sɛgɛrɛ Nyoro du Sahel kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye bamagaci wale tigilama caman de fana kɔni bɔnɛna ani na Nyoro du Sahel la dugu o kɔnɔna la bamagaci wale tigilama ninnu kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ jamana in kɔni ni ka ale dafiri ɲɔgɔn fɛ nka an ka fintigilakaw ala ni u ka ɲɛmajɔ fɛ ani waati la a kɔni yirar'u la k'a fɔ jamana in kɔni ale bɛ bagabagali sira ma ka ɲɛsin bamagaci wale tigilamaw ma u kɔni y'u ka disposition ni o ye labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka ni maa ninnu ni ka u makɔnɔ. Tungarangew a y'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ Jawando service ale nalen don ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko Dukadi ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banki bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banki yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'aw jija dɛ fɛn min ye Jawando service ka nin projet kura ye ni o ye Dukadi n'a bɛna kɛ tikɛnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ Jawando service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma Jawando service nana tungarangew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko Jawando service a ka nin projet kura in a dabɔlen don tungarangew olu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen. Météo kunnafoniya ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko bi juillet kalo tile 2 san 2025 sanji kɔni ale kun dalen bɛ yɔrɔ caman kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sanji min yɛrɛ kɔni n'a bɛ se ka na tilegan fɛ walima ka na sufɛla o la a bɛ se ka na Kayikaw fɛ yen nɔ Kulukoro Sikaso Segu ka taga se Mopti ma k'a kuncɛ an ka faba kɔnɔna kɔni o la an donna samiya kɔni wagati la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la sanji yɛrɛ kɔni ani sanfiɲɛ kɔni bɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taa libikaw ka jamana o kɔnɔna la libiyanw ka fintigilakaw kɔni ye tɛgɛ da cɛ dɔ kan min ni ale kɔni ye maa ni gɛlɛnba ye n'a kun ɲininen don libi jamana a kɔnɔna la a bɛ waati jan kɔni bɔ nin cɛba in yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ale tɔgɔ de ye ko Sayed Aliasa Beji nin cɛba in yɛrɛ kɔni a ka baara kun ɲɛsinnen tɛ fosi ma o de ye ka musow kɔni ni ka olu jɛso ni wagati in na muso 11 minnu ni olu ye jamana wɛrɛ maaw ye olu de kɔni tun minɛnen bɛ a bolo n'a kun bɛ u wajibiya ni ka sungurubaya kɔni ka o kɛ walasa a bɛ se ka nafolo ni ka o sɔrɔ. CEDEAO ale ye kɔrɔfɔw bɔ k'a bin k'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na fɛn min ye Togo jamana kɔni kɔnɔna ye ko minnu bɛ ka kɛ yen nɔ u ɲɛ bɛ a kow la min kɔni ni maaw kɔni bɔlen don ka u ka dusumakasa ni ka a yira dusumakasa min yɛrɛ kɔni n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɔni kɛra u b'a waleya kɔni ni ka ale kɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kana bolodi ɲɔgɔnmaya kɔni ma walasa bɛn ale bɛ se ka sinsin cogoya min na. Mali kunnafoni jabaran najɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan halisa an bɛ dugawu don kɛ an ka jamana ye ala k'a basigi ala ka basigi la n'a kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa k'olu bɛ ningɛlɛ wale ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka u daga ta ka bɔ an da la halisa ala ka san di an ka fintigilakaw ma ka se ka bamagaci wale tigilamaw u daga ta ka bɔ an da la aw k'an bɛ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.